o ye jumɛn ye n'a b'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔna la an bɛ transition na n'a fɔra ko transition an ka jamana institution ba saba bɛ yen olu de bɛ transition na sinon tɔw bɛ yen nɔ olu ka fonctionner o institution ba saba o ye jumɛn ye o ye président de la république ni dɔw sera faamu présidence de la république gouvernement ani CNT assemblée nationale CNT bɛ kɛ assemblée nationale nɔnna bila donc an ka jamana kɔnɔ o institution ba saba olu de bɛ transition na yanni kala ka fili u ka segin ka na o cogoya la ɔ jamanaden bɛɛ ka bonya kan ka se nin institution saba ma wa jamanaden bɛɛ ka bonya kan ka se nin institution ba saba ɲɛmɔgɔ ma alors que an bɛ ka jateminɛ sur les réseaux sociaux an bɛ ka jateminɛ mɔgɔ caman ka bɔli caman fɛ mɔgɔ caman bɛ yen n'u tɔɔrɔla fɛn dɔ la n'u dimina mɔgɔ dɔ kɔrɔ u b'u attaquer CNT président la n'i attaquer CNT président na a bɛ n'a fɔ i attaquer transition président na n'o ye Assimi Goïta n'i attaquer CNT président na a bɛ n'a fɔ i attaquer Choguel Kokala Maïga la n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔ donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ i bɛ transition soutenir la i bɛ transition dɛmɛ ka tila k'a fɔ k'e dimina ko dɔ la k'i b'i attaquer Maliki Diaw la ni o ye CNT président ce n'est pas bon ce n'est pas moral ce n'est pas responsable problème bɛ se ka kɛ mɔgɔw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme si i taara kuluba Assimi ka conseil dɔ ye fɛn dɔ k'i la min ma diya ye i taara i attaquer Assimi na ou bien c'est comme si i taara cité ministérielle kɔnɔna la ministre de fɛn dɔ k'i la a ma diya ye i attaquer Choguel Kokala Maïga c'est pareil que i taara CNT fana kɔnɔna la ko CNT membre dɔ a kɛra membre ye ko action de poser walima a ye kuma dɔ fɔ u ka action kama ou bien o kuma kama k'i bɛ attaquer Maliki Diaw la ce n'est pas bon ce n'est pas bon les membres du CNT sont censés être des personnalités libres ou bien députés de place là n'u y'a faamu cogo min na u b'a fɔ ten n'u y'a ye cogo min na u b'a fɔ ten ni o fɔcogo kɛra fili ye n'i bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ min y'o fɔ i bɛ attaquer o tigi la ni o kɛcogo kɛra fili ye n'i bɛ mɔgɔ jalaki min y'a fɔ i b'o de jalaki pourquoi remonter jusqu'à Maliki Diaw à chaque fois Maliki Diaw de bɛ vilipender radio sanfɛ télé sanfɛ réseaux sociaux sanfɛ et surtout waati caman par mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ko k'u bɛ transition soutenir parce que bolo ko dɔ kɛra fan dɔ fɛ et je ne comprends même pas pourquoi les gens souvent mɔgɔw b'a essayer k'a fɔ k'u bɛ parti pris kɛ premier ministre Maliki Diaw ani président ni ɲɔgɔn cɛ Maliki Diaw c'est le président de CNT donc an kana bonya Assimi c'est le président de la transition Dr Choguel Kokala Maïga c'est la personne ou président de la transition à la confiance d'acte on doit tous les respecter tant que n'i bɛ Mali bonya kan k'u bonya tant n'i bɛ Mali institution bonya kan k'u bonya que tu sois proche de Assimi proche de Maliki Diaw ou proche de Choguel i ka dɔgɔyama man tɛ ka se ninnu kelen kelenna si ma i kan k'u bɛɛ lajɛlen bonya alors an ba ye waati o waati Maliki Diaw par là et puis il parle pas a tɛ kuma i t'a ka discours mɛn quand même ka mɔgɔ dɔ i tɛ foyi a tɛ kuma pourquoi s'attaquer tout à lui je ne vois pas l'intérêt et ni mɔgɔ dɔ hakili la k'i bɛna mɔgɔ dɔ de tu penses que tu rends service à une institution qui attaque une institution de là, tu ne rends pas service à cette institution. Tu l'as service rendu. Et bien aller dire là, Assimi, il m'a fait que CNT là, vous voulez quoi? On fait Assimi comme il faut. Sortons de ça, sincèrement. Sortons de ça, réglons nos problèmes. Problème régler. Ni mɔgɔ min ye fili min kɛ fan min fɛ an bɛ se ka critique min k'o la an bɛ se ka conseil min d'o tigi ma an b'o d'o tigi ma arrêtons de nous attaquer au président des institutions parce que k'an diminen don d'accord ça n'a pas de sens maliyɛnw kunu fɛn min y'an ka armée malienne ye an bɛ se k'a fɔ exploit don an bɛ se k'a fɔ kunkɔrɔtako fana don sabula mɛnakakaw olu tun bɛ degun kɔnɔna la o degun ye jumɛn o ye fɛn min ye commerçant difficulté kun b'u bolo walasa ka doni minɛ o ye mɛnaka
Et alhamdoulilah, comme on a chien fly, on a armé ka marchandises escorté ka tarat bufo menaka ka sur le ferme commerçant sur ferme armé sur ferme au bout de sur. Donc menaka population contenue barlebe, ni son d'elle barlebe. Ame armé fou au bar la conserver, ka armé tam conserver. Et ka fo inshallah, ferme et sécurité avec elle dans l'oni. Faut sébraya amber asolon ni alasonam. Au terme ka fait ka boy malien aina fo au titre là, ka fo ko ferme dialogue intermalien. Ni au sigira ka fo ko bamachu koni ani ulutabli ani terusote. Accord d'Alger au Fanapuma Bana Malon et la dame Nala Sigisisa, au Kons sur Malafé, au comité de pilotage, Anim Wom Kanka à Barake, Diamant ignorant sur la CICB la Kons sur Malafé, ou alors ça terme de référence au Kata ou le Souane ou le validé. Terme de référence au Dumé, Mali, Amna dialogue intermalien ni Kassisama. Comment on a qu'à fin du mène et fin du médica. Thème du mène et thème du mène de Nanatam, n'a pas d'acunia du mène et d'acunia du médica. Amona kuma joli dapunya joli kan olu ni bɛnkɛla olu la waati min na o fana bɛ kɛ a damana sɛbɛ o la o kɔfɛ fɛn min ye don bɛ sɔrɔ ka boloda mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bulon min na jɔlabu baara bɛ daminɛ bulon min na la komi sɔgɔma o baara kɔni o tun bɛ sen na CCB kɔnɔna la wulafɛla fana fɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen tuguni fɛn min gouvernement ye a ye jamanadenw wele institution organisation société civile ainsi de suite docteur Chubel Kogala Maïga an bɛɛ lajɛlen wele ko a ka kan gouvernement ka kɔmasegin kɛ jamanadenw ni mun de la an bɔra accord la mun na fana an bɔra CEDEAO la fɛn min ye o kɛnɛ kan fɛn min ye professeur Ikasa Maïga ye ni ale ye refondation ye ale kɔni ye kuma caman fɔ na kuma min mɔni bɛ yen nɔ min bɛ yen nɔ ni ne y'o ta kosɛbɛ o ye jumɛn o ye k'a yira k'a fɔ ko AEC Alliance des États du Sahel nous sommes premiers sanu na anw ye premier malo la anw ye premier kɔɔri la anw ye premier uranium na anw ye premier ni AES kɛra premier nin bɛɛ la CEDEAO kɔnɔna la a ka jan hali waati dɔ la n'a y'a baara kɛ an bɛ taa kɛ Afrique de kɔnɔna la mun b'an bali ka développer mun m'an siri mɔgɔ la bilen mun m'an sera mun m'an ja tigɛ bilen ça n'a pas de sens donc ni information mun kama vraiment an kan ka baara kɛ halisa fɛn min ye docteur Chubel Kogala Maïga ale y'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko d'abord accord fɔlɔ an bɔkun accord la a ye rappel historique kɛ a ye mɔgɔw latara fo kɔfɛ ka ɲɛfɔliba kɛ an ye mun na parce que malien il est vraiment important an ka to ka hakili jigin waati ni waati ko minnu bɛ yen nɔ ni jamana tɛmɛna sira fɛ fo ka na se dɛmɛ c'est très important parce que waati dɔ la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ na dɔrɔn kama i bɔn kuma dɔ fɔli kan kana i bi jalatili dɔ la kama i bi manipulation sugu dɔ la waati dɔ la anw b'a tigi lamɛn k'a sɔrɔ n'an y'a hakili jalabɔ dɔrɔn kalo kelen dɔrɔn ka kɔn u ɲɛ i b'a sɔrɔ a ka o kuma in jaabi b'o kɔnɔ dɛ mais komi an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ caman hakili bɛ t'o de la donc an bɛ to ka ɲinɛ fɛn minnu kɛra kun depuis ko bɛ daminɛ waati min na jamana tɛmɛna sira minnu fɛ a ka ca ala fɛ n'i hakili t'olu la a ka fisa i tɛ se ka manipuler mɔgɔ tɛna se k'i lafili ɔ fɛn min ye accord ye a y'a yira k'a fɔ ko bɛn kɔni ka d'an ye kelenya ka d'an ye tɛgɛli nɔgɔma ka d'an ye mais 100 ans sɛbɛ a ti ka se ka fɛn ɲɛ jamana ye 100 ans a ti ka jamana bɔ a nɔ la wa fara minnu de bɔlɔnnaw bila a la olu tilara yɛlɛma o suguya yɛlɛma o kɛra fɛn sugu wɛrɛ y'an bolo an ni terroriste bɛ se ka bɛn o ma nɔgɔn dɛ donc a y'a yira k'a fɔ ko groupe armé minnu bɛ yen nɔ olu ye tiɲɛni min kɛ kɛlɛ in yɛrɛ ye kɛlɛ suguya minnu ye mɔgɔw minnu b'a kɔrɔ donc an tɛ se ka to ni accord kɔnɔ tuguni et surtout a filanan o ye jumɛn u ye Algérie wulikajɔ min daminɛ accord tɔgɔ la k'a fɔ k'a bɛna jamana bila sans arrêt kɔnɔna la donc a y'a yira k'a fɔ k'olu de kɛra kunbɔ ye minnu kɛra sababu ye n'a yɛrɛ sama ka bɔ accord kɔnɔna la o fɛn min ye CEDEAO ye hakili la o kɔni bɔ kun caman fɔra o la CEDEAO y'a kɛra mɔgɔ dɔw bolo minɛ ye CEDEAO kɛra instrument CEDEAO t'a yɛrɛ sago a la bilen wa CEDEAO min yɛrɛ sigira walasa ka mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye a bɛ frontière datugu dɔw la ka fura tigɛ dɔw la ka dumuni tigɛ dɔw la ka ji tigɛ dɔw la ka courant tigɛ dɔw la o fo CEDEAO bɛ tila ka taa menacer kɛ k'a bɛna marifa yɛrɛ de ta an kama sisan donc olu kun ninnu bɛɛ lajɛlen
ɲɛfɔli kɛla olu bɛɛ lajɛlen na jama ye kunun. Maliyɛnw, an ka thème yɛrɛ belebeleba a ye video y'a pari lajɛ kosɛbɛ n'o ye Emmanuel Macron. Emmanuel Macron kunu Europe ɲɛmɔgɔ mɔgɔ 20 ɲɔgɔn, président 20 ɲɔgɔn, olu tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi kunun ko ka taa kuma Ukraine ta. O kuma senfɛ Macron ye kuma ta. Est-ce anti Macron la yɛrɛ lamɛn? An na Macron lamɛn? Macron kuma min fɔ an ma Macron lamɛn. Consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes de sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu. Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre. Je le dis ici avec à la fois détermination, mais aussi avec l'humilité collective que nous devons avoir quand on regarde les 2 années qui viennent de s'écouler. Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes de sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu. Et voilà, c'est à quelle vidéo. Les politiciens, jaman ba le kumana kumni bite. Dogo ko wa ferega jona ko va tala assemblée la dogo wa ferega jona ko va tala sénat la. Ko va tala moron kumbe. Parce que ODP demanda avait dîner demzani ba wate me kolo ko tsala le ka vogo abna touré demanda d'avril. Oro saka vlene la tala kuma dam na kuma mumbe non ni français la na chilaton. Politicien do bola pa kuma lu ko non. Ko il faut de société civile français bele ka wulin watina. Ou comme ma prendre la jo yamaka ou c'est tachiem do elle comme non ko tere ko putim aka de tem le remora mega comment il faut kati rafu fora c'est to la le ko fora ska matin ide ko ni putin vi mega la ge mo la fora c'est dad voilà parce que ko de benin tem na domna faut les kral su beda bref comment on chara et mo ron kelo no gaire no mi sigi ko ka fere ni me ekran ko la wala sa il siga na sega c'est Ukraine na wala sa Ukraine ganana bi au konna la avoko ale ba donc afoko va ni nurenium konna la be masika ke kilinga wala sa ka Europe ka chedum blavatara katra yusi kele Ukraine comme kuduna natola ko kuma me fleni comme romante ka foko ten au kepo donc am sera ke ba ke dona nata donc mon rôle est prêt maintenant ka chidum blavatara la sous blavatara Russie plutôt Ukraine katra yusi kele mais ka konya makolonko à un moment sur la sous blavatara folon ku ka fere bele de ligne wala sa ka sika yusi la jo ka il si fanga jo ka il si fanga ba ka il si ka se ka chamambo ala. C'est là où Clone Bella Boala, Yele Beka Boala, et je me sens interpellé. Mon amour, je me sens interpellé. Parce que Makolena fait fanaren maran, qu'on fait mes communications au gna fana bouya posom. Mon amour, je me sens interpellé. Tu dis à femme, que nous voulons faire qu'à digger farage, nous voulons faire la digger occidentale, ou qu'on a fait la fana demain. Parce qu'il veut à femme qu'à faut fait mieux farasi à balo. Ara dumuni a da yilime ara na folo a bebebo Afrique de la surtout ara colonin korol. Donc ni sera ou colonin korol deme ou luka yelema horean solo ka bo France bolo amasiga morfati France la tour. Feme français vibe. Ni français bina Europe vibe. Ni Europe vibe bina Amérique bito atelena. Donc yulisi nana kasson ka tegadi oma un noron deme un barake alhamdulillah on gana yelema horean solo ka bo France bolo. Et le fait que il c'est là qu'à tega di oma qu'à andeme ou qu'à la sabe il est qu'à guérir comme la posobe après inflation qu'à bouina affaire yo konna la Centrafrique a essayé de demander konna la en effet chama fait donc et français a jeté menen il aussi vous a sebala sur Ukraine il est qu'à inflation fana bega bouina en fait tout donc ou qu'à nous on a la yusi qu'elle a 600 ni France n'a eu de qu'elle ni Europe n'a eu de qu'elle ni et autant n'a eu de qu'elle a va dame femme fait possible qu'elle a valeur with me ou n'a dame n'a pas de faire parce que au boulot nous c'est la carte d'un carré en a avec jeu les cas prestige nous c'est la carte d'un carré en a
a bɛ joué et si ka influence la n'u sera ka dankari anw na a bɛ joué de si ka ɲɛta kan parce que anw ni de si ka partenaire a bɛ de si nafa kosɛbɛ parce que a bɛ kɛ sababu ye partenaire gagnant gagnant no donc n'u sera ka anw sama ka bɔ Russie bolo ou bien n'u sera ka ko dɔ kɛ anw na ka Russie occuper kosɛbɛ yan fila fɛ a bɛ kɛ sababu ye u hakili la Russie ka attention bɛ dɔgɔya kosɛbɛ Ukraine fan fɛ parce que olu yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan nɔ Russie bɛ front fila kan front sabanan u bɛ ka kɔrɔ mais Russie bɛ front fila kan a front fila ye jumɛn Ukraine u ye front kelen ye Afrique u ye front filanan ye donc u bɛna Russie affronter Afrique pour que a bɛ se ka ɲina Ukraine kɔ parce que u na u taara ɲɔgɔn ye yɛrɛ yɛrɛ parce que u sirannen don Russie ni Ukraine ta kɛlɛ a bɛ ka kɛ Europe de kɔnɔna la donc olu bɛ siran ni guerre bɛ Europe kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ a guerre bɛ se olu ma dɔn la donc pour que u ka guerre bɔ Europe kɔnɔna la ka guerre yɔrɔ jɛnɛ Europe la u bɛ fɛɛrɛ kɛ kama Russie affronter Afrique kɔnɔna la ka pression bonya Afrique kɔnɔna la ka kɛlɛ fanga bonya Afrique kɔnɔna la pour que Russie va concentrer Afrique kan o la Ukraine bɛ fiɲɛbɔda sɔrɔ ou bien Ukraine bɛ se o la ou bien u bɛ ɲinɛ Ukraine kɔ parce que olu bolo ni Ukraine sauvera u ye olu sauver parce qu'en réalité Russie ni Ukraine ti kɛlɛ la mais Russie ni OTAN de bɛ kɛlɛ la fɛn min New York Times ye American ma journal dɔ bɛ yen nɔ comme a bɔra ne kunnafoni dɔ ye ko CIA ka base 12 de bɛ Russie fɛ marifa min plutôt CIA ka base 12 de bɛ Ukraine marifa min bi ni Ukraine b'a utiliser a den kelen tɛ bɔ Ukraine a bɛɛ bɛ bɔ Europe ani Amérique sɔrɔdasi minnu bɛ yen a bɛɛ bɛ bɔ Europe ani Amérique parce que Ukraine yɛrɛ sɔrɔdasi min sara n'i y'a ta kɛmɛ o kɛmɛ a bɛ taa se 90 donc kɛlɛ tɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ bi mais kɛlɛ bɛ OTAN ni Russie de ni ɲɔgɔn cɛ mais a kɛlɛ bɛ ka kɛ Ukraine dugukolo kan ɔ olu ka faamu la sisan nɔ Ukraine dugukolo o ye Europe dɔ ye ɔ pour que ka kɛlɛ bɔ Europe kɔnɔna na i b'a falloir que u ka taga Russie la occuper fan wɛrɛ fɛ surtout a bɛ yɔrɔ min na ni a ka intérêt bɛ yen u ka taga kɛlɛ ye pour que k'a ka attention attirer ka o la ne wo je me sens concerné je me sens interpellé parce que n'u ko bɛna Russie kɛlɛ u bɛna n'a fɔ u bɛna Russie kɛlɛ anw fɛ yan u bɛna Russie kɛlɛ anw fɛ yan o ye jumɛn u ye ka anw kɛlɛ ka anw lagosi ka fɛɛrɛ kɛ anw bɛ se ka segin kɔ cogoya min na parce que u bolo ni anw bɛ taga ɲɛ bɛ anw bɛ yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ n'anw bɛ yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ a bɛna na dɔ fara Russie ka partenaire kan donc Russie ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ gɛlɛya laɲini ka se o tigi ma o tigi degun kosɛbɛ min b'a to a tɔgɔ tiɲɛ ni a dɔgɔya ni a dépasse fo u taara bi Russie kan o la a bɛ kɛ sababu ye Russie bɛ dɔ fara a ka effort kan o yɔrɔ la o la a bɛ ɲina Ukraine kɔ et c'est là où j'ai dit que nin bɛ an bɛɛ concerné parce que basakɛlɛ don et an kan ka fɛɛrɛ kɛ k'an préparer ka ɲɛ ka ninnu kɔnɔ parce que u ka ko min yelen n'an kɔfɛ n b'a dɔn u bɛna fɛɛrɛ dɔ tigɛ a bɛna mɛn sama u da u ka tɔgɔcɛnw u ka bujaliw u ka fɛnw nana caya an fɛ yan kosɛbɛ u ka plan foiré caman nana caya an fɛ yan kosɛbɛ parce que olu bolo bi bi na n'u bɛ fɛ ka Russie kɛlɛ il va falloir que u kana anw fɛgɛya kosɛbɛ ou bien ka Russie la sama ka na ka occuper anw fanfɛla fɛ kosɛbɛ mais fɛn min ye ka sɔrɔdasiw k'olu ci ka taga Ukraine ka taga kɛlɛ kɛ n b'a dɔn dalafɔli don fo ka taa fɔ bulu fiyɛra Macron a sɔrɔdasi t'a bolo a marifa t'a bolo a wari t'a bolo a foyi t'a bolo faransiw yɛrɛ m'a fɔ wa faransiw yɛrɛ y'a fɔ n'aw hakili b'a la ko mi faransiw ko a bɛ kɛlɛ kɛ k'an mɛnnen b'a kɛlɛ la a tɛ se ka dɔgɔkun kelen na kɛlɛ la parce que marifakisɛ min b'a bolo k'a bɛ ban